cɛ Varan Ouais. cɛ man faamu dɛ cɛ bɛ ka n'a fɔra ko kubakɛ de bɛ k'e maa sɛbɛ fu k'a sɔrɔ lavage kɛyɔrɔ la o don a tun bɛ fɛ k'i bugɔ Ayi cɛ. mais a bɛ k'i bonya cɛ j'ai été dépassé Ayi b'a dɔn e tɛ fɛn dɔ de kalama o ye jumɛn kunu ne ma bɔ k'e dalen to so kɔnɔ effectivement ne olu mankan ne lawuli hali cɛmɔgɔ de tun bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na da la ne bɔra ka n'u sɔrɔ da la dɛ ja o kɛlen don ka 5000 de sɔrɔ o 5000 sɔrɔlen dɛ u tun bɛ ka ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn fɛngɛ de dɔ ko an bɛ kan ka taa hamburger san pizza ko kuma la cɛmɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ n tun bɛ appartement ko kuma bɛɛ la 5000 dɔrɔn bilayi ne fɛnɛ ye c'est-à-dire ne y'u bilasira cogo sugu dɔ la depuis ne y'u bilasira a banna e m'a ye ne fɔ cogo ye bi yan ah non i ka conseil ne donna la quoi ne ka conseil de donna la sinon bɛɛ kɔni m'a dɔn ne ye kulonkɛma de ne ye kulonkɛ ne bila o fɛ o de kelen filɛ ni sɛbɛ tan yayi jɛlama ko mais cɛ est ce que u ka 5000 in banna an bɛ se k'o tapage dɔ k'u la ka dɔɔni b'u bolo a cɛ an ka changera ko ye filo an ka nin to yen ne ye walifɛn de don an kɔni changera mais l'argent n'est pas sale dɛ m'a dɔn filo cɛ hali ma wele kɛ ne y'a wele o k'a ko k'a bɛ na a bɛ ka na an bɛ ka to k'a téléphone na yan a kɔni ko k'a bɛ na a bɛ ka to ka mɛ rendez-vous ninnu na san dɛ a bɛ na sa a bɛ na t'a sɔrɔ a bɛ k'a dɛn de e bɛ faama ninnu na ko a bɛ k'a dɛn de a bɛ fa wuli cɛ la o cɛ i bɛ se ka t'i ɲɔgɔn ka princesse kɔrɔ cogo di quand on voit les loups elle c'est la princesse à Alima calme baasi t'i la là c'est bien Alima cɛ tun bɛ fɛ ka mɛrɛ o ta mun tun bɛ yen Varan ne bɛ wɔɔrɔ min na yen wɔɔrɔ bɛ contrôler ka tɛmɛ ne tun bɛ karamɔgɔ fɛ yen hali ne bɔtɔ filɛ ne ye nkalon tigɛ ka bɔ cɛ ne kɔni ne tun dimina dɔɔni dɛ kana dimi bi m'an sigilen bila mais ça au moins ça bɔra c'est un signe d'amour ne ko Varan kunu sɔ jɔn foto tun bɛ ka statut sanfɛ ne ka statut sanfɛ yɔrɔ filɛ ni mɔgɔ ye danaya d'a kan a bɛ danaya ta ka bɔ mɔgɔ kan yɔrɔ ayi e m'a faamu sa Flo a ka fɛn ma sa e t'a dɔn ne ye téléphone sɔrɔ cogo o cogo k'a d'i ma e bɛ kila ka taa musomanin wɛrɛ foto bilen ka statut ka Varan o tɛ sa Flo a kan bɛ Bintu de ma sa i cousine ya cousine de don non Alima c'est sa cousine o ya y'a cousine de ye o ka a ka anniversaire tun bɛ yen effectivement bon n'a photo bila n ka statut sanfɛ pour que k'a souhaiter dɔrɔn sinon foyi tɛ yen non mais e fɛnɛ tun kan k'o fɔ Alima ye n'i bɛ to ka nin ko sugu nin kɛ Varan i b'a fɔ ɲɛna de c'est vrai a tɛ faamu quoi mais sinon Alima t'inquiète c'est mon ami c'est un homme de confiance quoi non kana dimi comme de confiance tɛ nin na Flo n'a sɔrɔ ne tun ye cɛ wɛrɛ foto bila n ka statut kan dun non Flo o bɛ n tɔɔrɔ dɛ o tun b'a tɔɔrɔ dɛ il n'allait pas apprécier ça mais ne bɛ mun f'i ye Alima c'est juste une cousine kana na i yɛrɛ la dimi o la Varan hali n'a sɔrɔ ye cousine don a man di ye sa n'i bɛ to k'a kɛ i b'a fɔ ɲɛna o ye problème t'a la bon n bɛ yafa Flo a fɔ n bɛ yafa de la yafa bɔrɛ fa je suis vraiment désolé i bolo dan i b'a dɔn c'est-à-dire e ka di ne ye cogo min na quoi wallahi c'est-à-dire i b'a dɔn Flo ni ne ye Alima ye quoi ne sanfɛ wa n bɛ duguma n tɛ kɛ ala ye k'a dɔn quoi i b'a dɔn ni ne y'a ye souvent kuma dɔw bɛ jigin ne kɔnɔ k'a fɔ ye mais ni ne y'a ye dɔrɔn a bɛ bɔ ne kɔnɔ mais je sais pas pourquoi attends non mais tu peux pas savoir parce que l'amour là on sait pas ce que c'est voilà mais je te dis quelque chose i b'a dɔn ne yɛrɛ tun b'a fɛ yen nka n bɛna fɔ Alima i b'a dɔn surɔ an tun dalen don ne ni Varan dalen ne tulo bɛ mun na dɔrɔn dugu tilama fɛ vers 2h 3h Alima Flo la ni courant minɛ ɲɛ b'a la ka cɛ bɛ sunɔgɔ la nka da in bɛ ka kuma a b'a fɔ Alima ne y'o fɔ i b'a dɔn walahi m'o f'i ye i wulila ne ye ka bɔ Alima a dalen bɛ sogi la de hali sufɛ a bɛ kelen de a b'i tɔgɔ de fɔ Flo a fɔ a ye i b'a dɔn n bɛ mun fɔ a ye ka gɛlɛya a ma c'est-à-dire i ka di n ye n t'i ka diɲɛ dan n t'a dan sɔrɔ n farikolo la quoi m'a ɲini fɛ k'i ka danaya dan kan a dan kan sinon bɛɛ b'a dɔn ne ye danaya maa de Flo cɛ tɛ ne ye danaya de la sa i bɛ to ka ko dɔ de kɛ o de man di ne a b'a dabila Alima a b'a dabila i b'a dɔn ni yɛrɛ kanu na ne ka ɲi min ma bɛn e ma i k'a fɔ a ye ni mun fɛnɛ ma bɛn a ma don min na a b'a f'i ye c'est-à-dire i b'a dɔn a ka nin diyara n ye parce que kanu na n'an m'a ɲini ka ɲɔgɔn kunkilenna dɔn c'est-à-dire a kanu bɛ fara quoi a ye nin fɔ n ye a diyara n ye trop mais m'a ɲini fɛ kɛ yafa ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna sɔrɔ y'a mɛn voilà cɛ i ko k'i b'a ɲininka cɛ in ka ko la voilà Alima a bɛ ka mun de f'i ye furuko in na halisa de a b'a fɔ ne kuma bɛɛ mais ne b'a ci ka bɔ a da kɔnɔ de ko n ba yɛrɛ tɛ yan sisan o taara service la u bɛ to ka na
Mais il faut follower. Cours à tes chignons en fenêtre. Ah, tes chignons. Ben la chambre de dos. Ah, là, Flo, je suis rassuré. Non, je suis rassuré. Ah, ce vêtement là, quand on borne, ne comment faire. Tu n'es qu'à comment faire. On faut ça, mais il me sur position. Ah, bah, même miri là, tout. Ah, il a tiré avant ça. Même miri là, mais il n'y fait qu'il y a que les tueurs là. Il y a que les tueurs là. Ne le fais à ta ouvre. Eh, Alma, déjà. Ah, ne voilà ne m'en sera, ne me tente fino. Si, Alma, il m'a fait à ta bolade. Ah, le maquera faut mais quand tu as les américains killing sigi Flo imagine. Ah, pas que, à ma tape téléphone. Ah, ok, problème. Ah, vous l'avez dit. Ay rebe barado lay wa kalama. Ayo. Eh, Alma. Eh, Alma. Ah. Alma ni. Ay sa Flo e Johnny na surprise doge ka men te fera fiere. Eh, che. Ah, ok, niveau tin. Alma ni be. Ay, inte fâché. Ne tara. Non, vraiment merci. Ibaro ay biye kilen ne maga biye fla di ma ibaro nera ma nyana man kilen nyene ni ka blanque. Ah non, Flo ibaro shuni kile nebe do ok. Non, on beto non, on beto. Mais voilà, et John obliga statut kandi. Flo ibaro ha ben ala che ngone bulungo ni ha bla silence là. Ni bulu ni alma bla silence là. Non mais c'est comme bla silence tu na biga statut che France ça va. Non, écoute-moi ça mon ami. C'est abalana de ben ala che. Ni bulu ça dit ni bulu ni ha bla silence jaja ay. Le problème c'est que toi tu ne sais pas, tu ne te rends pas compte de la chance que tu as quoi. Ni muso sugu bibolo, il y en a 12 cas c'est ça. Deni quand nous téléphone ça a dit ma. Ouais. Eh mais c'est qui a fait la statique quand muso era la statique aller ko e choko di che toi aussi. Ah non, Flo abalana de men ntina ga tu. Non, kana c'est ni kande. Non, ntina. Tu sais hein. Ni alma ku menere bulu. Nang me ke ina fu marmar recherche. E wa be ku te sumuru era ti. Eh, bonala. Ni almag me bolo al ni almag me bolo e kume kuma wara soro munin tegele ko dala lo fu yere de tila quoi mais kana nyo na were ke quoi. Ah non, ibaro wala ntina te muso photo blanc ça ça ita ay il faut pas que tu sois infidèle quoi. Ton alma droye quoi mon ami. Allah memiri memiri là la bolo yi kala ni man dabla Tanga chabina fo ni mamunja temene sa chakram go borni dongini chabina fe biso nga che ikanga di to hay kon bara nebe kan di bara inketele no ne ka bara o bara inde go awo je ba se rank le Ankle ama badran bas de go alhamdulillah amate sigi bia wallahi bi ko ne ame baru la amate sigi oye problème tala mena sokono bas tala alhamdulillah badran che Badra dunte ka kuma ne fe ake kanana kunu ta en blinding asa ne ku ton to ala de wallahi ne dusu de kuma ndina Badra wow ngache ça fait ni a fam ni Badra kele damnale wallahi ala ni che ya rabbi ala kala ni kele mba sisa wallahi nga tamo ko bi kuma kele fi billahi bi kuma kele fi ni e ka kuma yele ne ko ba ke ta sabe ji dongodo bi bo wallahi bi kele bi shekini wolo bla ka suno ko le te wolo ka jo siga e te ko kala mo iba e fa di mati bulu samu se e ba do mi nga gela de marial sani ka mogodo ina ka kele be se ka cha men ya do Damari ala kele watia Damari mama dukari alaye Damari ala kele watia Damari mama dukari alaye Damari ala kele watia Damari mama ni chamako kadi alaye Dili. Dili. Patroni. Ah, ça va. Ça va. Quand il me met là. Pas fou ici. Le go. Aberia. Abora. Il me noni. Bige mumu osuwi de. Ate sigi mune la de. Ay bita koni tiene la. Bita aba se vela de. Abe fe ka dalala ni glandoni ba nga dalala ni. Aga bita o ya. Ko wa dalala penti. Awa bino de ke. Donc ataro ko bolbolé. I don asiglan tanga si. Mais ni ma furu anyini nina. Ni tena de sebedo.
fo man baga ko kelen o jonga sigla tan o ge problem ta voilà patroni la vete tegela ah oui kan meni bashi foiti nebo walle merci nere ga maliyo ayo masi madama sai kaini patron ne go bi bara jumene kere je ne be bara ge to abude bolo am entreprise bari la et puis ne la directrice Allah bara nyene mana de nebo était bara la ay ne te bara la diplôme te bolo diplôme mene bolo comme ne sodo kala ne ke wa dessin bâtiment o diplôme mene bolo te fo ila ne ma bara soro kon be mali kudo ni relation tile te bara soro ok problème ta la ni ma fili ok ne tonton no be entreprise do la o bara be benen no dessin de ma donc mena nya fo ina kera to na me sinki ibtani ga diplôme ya mi ga diplôme patroni o problème ça on eta diplôme bi bolo isigile me so no barate no wala no kero be jani sa mena nya fo ni tara so do akili to ra do ma wele ga fa no abi ga diplôme ala kan nyina bokoy ini chewe patroni ini baraji Allah ayo kele bina baragi yum so nyene ma bari fo ga baragi walle na la sono be jani yere de oye problème ala ka no ya amina atawa wole njawa atawa wole iti jo anga kenyo be kharam ka jimen kenya ega boro ka diwo era ka tangli ngadi bi ko mina ni ta na la che na wule na ke kan ndongi abe wana ni nyo kana yugoro dewa kora che kora ni nyo kana yugoro chama kuma ga chefe nya fa kuma ga chefe Dawari akelewania Dawari mama dukaria ye Dawari akelewania Dawari mama dukaria ye Semeno konna akelewania Karama aketo karama sadi ni famu ayo sa karama ni kadlesa nene era di karama drone kota ça c'est karama chama wa ibaro lolo ma fe jamani iti ma wonna karama ajuta haramoni ni flagan nene la chenete ajuta la lolo ma ajuta c'est damne ça tiens tumo ai damne chama kuma fe nene flagan aka haramu ame saga wana ajuta la wallahi ajo foita nene ma ba ka di sisa era ma fo sisa bita ala tamia ama la taru de la sama mari ma kali ala sama mari ala kele wadia damari ma maru kali ala aga ko wallahi ibaro mingo ma fo karamo man yorla dama murte de karamo ko te kakalama ye wallahi ne ga ante do banga barala patroni nere kuma fegi nyini na tege bashi bashi fo itale se ga nyini nego furle no ay ne ma furu folo wallahi ma furu folo ma ci asoro folo nyoko muso nyumani muso ya tala ko abariga lai ni kawati masi folo di kawati masi wichi sunu eredo ay ne ma furu folo nga ni do kam nyoko mbulu folo Allah ka sira la bla amina ya rabbi ka to bela jeri no amina ya rabbi abinyana ala ka chendo wa ipene amina ya rabbi sino dagara msegana ala abige to wodi bebe ga do fo ama ko bena wallahi do nere kon dili la fianente so su ku bedara ne la sigile ameta na la sona ma wallahi ameta na do sira ameta na la sona ma ku be eni karamo wa fene kam yo ngolo di ay ni karamo yo ngolo adili abeyo sino karamo ijatola de karamo ko muso ko barika ka pu jiye muso be anyebola be ka mun kere o yere de karamo ko mine tugu atoma be ama faka muso ko barika ka bu ko sebe ma belebele bari bula muso ko barika ka bu muso be kadai wasi Allah sino wallahi ala ka no ko inshallah no wallahi san finale ko afini bare wallahi daba muri karamo ko fanya mukesa daba muri sava daba moro benne cha kuma juwi nene kuma juwi ne ma fe nyiki semo salisina dili ma fe nyiga salitu
Femine be gen ha bunga dugono. Bari ni tutuge mi fo ni ma so maka harama be ge fendo. Ko mo bala ko ne ka to no. Ato iga fema buluwa. Iga fema bulu so mo ko do. Ale ko kun kadai. Ni kada ebi iga ne ka se la bodro ibi nafiga la ka harama. Awore. Chentewa. Awodo. Basite ne ga finni ko itewa. Awo ni ga finni ko nya sebe ko ko ere. Basite. Wona ka de ni boga di ameni fene ko. Dili basite ni ngoni me kuma kelen fi. Wallahi me kuma kelen fi manifi. Na fori ma to ni ma to na tuni ko kelen ma che ha. Ni ma fara ka bo salla fem benara ni kira cha amsa no kona. Ni ma tugu salla ku. Basite. Ni ma tugu salla. Anta ga baraga muna. Aba ga baraga muna. So mo ko do. Iso mo do. Wata na siblali. Ire wata. Ama so masa. Dili. Ama kete me kila ki wele. Ama kila wele me. Mi wele na ko gara to na mesi. Nyame problem. Les saliveta. Enni am nyanga ya sa. Dili enni am nyanga. Billahi. Aka haram. Dili toy. Etuntara mi karamogo. Ne ma fo ne mo ne be nga pentiri ko la ne be feka darala en pentiri di. Bigo ene sigilen blank e kono a. Ni delete nde na ne soro ya. Obenya ima ka baro gene fe pour gene ki kono ibe na bago mo ko bigiga fini ko. O ma dile fino ko kolare a. Weti dili don dile na. Ai fino ko kolare do a. Wo. Yuro ne mena ke la di de karamogo. Itala ni ngotu ki tera pentiri sane la. Sali fana yi maîtriser le manon là. Amano ngonge. C'est-à-dire mon tera pentiri sana beba don connaître tera pentiri sana. Aka haram ni be fa darala inglandon ne bo ko bulbul la sono ne mata yorosi. E o fone yana. Ne mo fe kireli guntene. Est-ce qu'il est au fone e bo ko bulbul ga? Ne o fone wo bulbul ga. O ma ne afi ko mo ko tene bolo go blolo e ya. Sali ne manga ko be fana temo. Idi shigi dara musola jela kene. Ahisa waye go muso dara nga kila de gabu. Kana kila sa ha? Adona City Johnny, ni setume Johnny ne tume fembe kiye. Dusumi la kasine kele kanu koza ala yo tinye vedo masasa duma kone kana sali la kasi kanuna. Allah. Yela la wa. Sali dimi benente la sa. Ene bene la dimi sun dimi la dimi sa itene ko di famu sono ne be la dimi muna. Ha? Me kan ire I parli un po' de via haramu. Nkere. Wa. Ne ba do sa ne ba do define e parler sigle yango ne ba de ko ne kuma kan ne ma kono. Wallahi sali. Ne ko bay malien wa. Awo? E bay malien. Ni bay malien e fay malien. Ai e su me ne ga ma wolo malla de sali. Ai malien tere te kun fiu. Wallahi. Ayo to wodi. Sali. Itu na boila de kan nyeda la je doro. Allah. Mais nganga ta so doga ngana ka papier ko lanfi. Papier. Nangu wa dossier ko ni yo ani papier be nyokona. Abena fa Fadima Maiga. E frani Fadima Maiga ko na suka be kele depuis ala kale dan papier be nyokona. Aka jena tika fembe papier alla na wardi ma papier de dima. Ita tuzera Fadima Maiga mango. Ai. Otamangelo. Iwe do fo madro bi fe. Ai. Wallahi basite. Kuma kalamba. Ijatu yere. Ai utesa janto. Hey. Ko iwe fembe ke dongile. Ai sali ni kon bodo. Iya kilibala. Kilibila. Nanna. Sali. Vo. Ai magnifique bi kokola. Ne kramago wenza ne ladiu. Aka haramu fo etene blaka musojalani ka furake musojalani ngona bla dame ke ne frake ko na mninga na Kenya le kala ba Cristiano fana tak me tantoli o fana ni ko wa fo go bananku ha ne fra soro la fo etene blablin fo ta to ko ne ko ne kramago wenza nga frake musojalani bare ko no ga o ka nyebo ne feblin billahi Allô? Igo makibi tanti mi fene flaga dala. Itelega bon ta fe fitriga segitu. Mflendu. Ki do fana mo kuma sugwe. O ma yeter la. O mu nogoli. O ma ne ma fina ngona na tati di fia.
He jabake ne fanga kuma no fonyo ko inwa. Abli kungola ki ga wuruto ne kungo. Est-ce que be ya famia? Den ndoro ne banche. Den ndoro. Ebson o fobi. San den ngana o fanda do kumache. Hey, ni ba fe nega na sinyogoma. Ibi dobi ga yala bana yi sigisu. Yama. Kan sigisu ga sigisu. Ite to nga lafia. E do woni nyana fi mina ngabo. Nna na tanti fe. Ani terum so fe ga na nyana fi bona. Mi ibe dali ko e wulu na ko kala mun ne kera. Ite to ningu nga lafia doni. Pour que negi to ga lafia, I ba sigisu ga yala bana dabla. Ala masa, ala ta bani gi bode dala e. Ibi ne toro. Ibaro Christine e kadne go, me fengelem na nene bla ngona de. O ga yala ni. An ta sa nega lafia bani. Ibi ne toro. Ah, chamo. Changa che. Ata tu Pedro chego baganyere. Me che ni fen noe anga baraw de. Me kana ine wo hono no to ka fe kungulo do ka to ka Pedro go bela. Ko bage. Yi ka ko be fakate ma danga ho. War ma dama ko. Ana ni kete ne karam ko war na ma de. War ma dama ngere be Pedro yere. Karam ko ndege karam ko kama danga che. Anga che fo ne ka waro Pedro la ko. Ne waro Pedro la de. Ne be kan ni kete ni. Te e client minu mana la ya e ka woro fangale Pedro le fangale ma perri e Pedro ke bi jogo na client na kunte ko la je ko me ya re Pedro de wala sa ne ka finu be da wo kana no ko ah client mina ko la ila to wala ndiga ka mo alje aba anje ouais ya kala mo ka Pedro ko ise non vraiment jaba so bari la c'est sérieux tu vas Pedro re no ouais re no de kan baraka ah mo gorla non chamna fofu ne do ka chare non c'est barala non c'est bien c'est peinture flânée, c'est de l'art aussi quoi. Effectivement. On appelle quelque chose, fait mon métasso glana, c'est de l'architecture. Il va avoir les premiers arias. Wow! Non, toutes mes félicitations. Mais voilà, on m'a hacké tout là. Non, on m'a hacké tout là. Ni projet manana, plan manana. Donc on met tout à oublier le cap. C'est que mon gars va oublier le coup, mon gars peinture qu'elle a là quoi. On va pour mon gars sous bébé la peinture. Effectivement. Tala mbala ça me le trop la RD quoi. Elle a apprenti nous bébé gademen. Ah, moi je mène bolo. Ah? Je mène bolo. Je mène bolo. Donc il va peinturer. Non mais c'est le bon travail. Il faut les encourager. Non, je vous encourage. C'est ne va là donc on encourager quoi encourager. Ouais. Ibaron, je vous encourage. Al sala ka bolo me aka barala. Barala ngolo tene mo fo ere, mo la ngolo le be benala che. Avec ces cocos là, ok. Voilà, Flo. On sait où il droit. Il faut surtout il faut continuer. Quand John n'arrête, tu vas te chercher. C'est des clients qui vont venir comme ça. Maintenant, tu vas manager. C'est bien, c'est bien. Manager. Voilà, du courage. Ouais. Na chenga wala de. Wala na ma solution no. Ibaro numi ka bakale ya. Sigide lo nyona malangulunte to dongo kamle ya on ladi kam bla kashia bitu ni flan na sa ko bla an ladi amaka baga sa mo mana do ko ma ke kana kuma tene I kela baga e amake baga ne o ye ka kuma pe fo ane mu jabi o e de u jabi I kela baga e kana fo ngela baga ne o ye kuma tene I se chogo don na eni ala ni kira tene ni nu depuis ala ka nu da ni ma nu ye sebe ko fuila ni ma delika u ye bara ni ma fuila sigida ina falo am na ujo di courage am mananje am akata boy mi mene faga I ma se ki yere mananje ki yere ke fe ke be do mananje o de be fa oro wa sisa adama de la mi woro no kono gwa me mina sarne ma fu famu bi mo ya la kwa mo le butu ngo joroble fu wal kungo e ma ke fe an yere ka pisanu lui am bi baralaw e bi pendri ke e bi fini fere ne be tilmani boli mais nunu de na me an ke ba ko kote ko ba ke yaro nya fie ni bi ka kuma fo kana fo ko an o yu ka kuma fo ne ma kuma e de kuma na ni fe bu ka kuma ko la de e de do kana fo ko ya an wo ni to la ka an fa la wo be bi be kuma chene jojo na bona franga tie fo nunu bi yere ke malangulo chigida na de ka jonga malangulo ko ba ke nye ba la de nye ba ala nga ni kuma ndo anga pendere ke ko parce que ne nye ba la amna bi be ke kuma na antna ba la na ma nya na ko pendere ko anga pendere ka anga ni kuma I ma follow lo Chamogo ba ana du plani chenga anti dongili dona pa mana kramgo an sho kan pa mana dongili ngode ai ti fe enta doing la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah
أسار من وصل الخواني الله وتزل ذكر الأغاني الله وبيد البيد لساني الله واستوى طرات الناني الله La tu plaisir. I b'a dɔn wa ne yɛrɛ tun bolo ko cɛ ko a tɔgɔ bɛ dɔ filɛ nin kɔnɔ karamɔgɔ a tɛna fɛn kɛ o ne bolo ne ye n ka wari de lafili pɛntiri ko yan ayi ko ne tun bɛ k'a kɔnɔ de ne fana tun bɛ k'a kɔnɔ k'a kɛmɛ kɛmɛ bila n ka cɛ mɛ an bɛna lɔsi minɛ an bolo san wɛrɛ an b'a bɔ a la dɔrɔn i b'a dɔn an ka don quoi ne sɛgɛnnen ba yɛrɛ mais i b'a dɔn mɔgɔ fila dun ka k'a quoi il faut k'an ka solution ɲini quoi non an bɛ solution an u dɔnko ka ca on peut être an bɛ se k'a fɔ k'an y'u ka fɛn dɔ ye k'u ka manager suguya dɔ ye sisan ka machine dɔ d'u ma ka wari minɛ quoi mais an b'o plan sigi sen kan i b'a dɔn ne sɛgɛnnen ba de don hali ne tɛna parce que olu bolo an bɛ lavage dɔrɔn de kɛ c'est nos petites affaires là an ka ca a ma nɔgɔn ala bɛ se ka dili yɛrɛ don a la parce que c'est une dame elle est présentable quoi a kɛcogo ka ɲi an bɛ se k'a cu an ka chef dɔw kan k'a wari minɛ quoi effectivement mais on peut faire ça an b'o plan sigi sen kan Flo sunɔgɔ de bɛ n'a quoi ayi a faamu quoi faut partir il faut te reposer cɛ ne kan ka livre dɔ de kalan quoi ne cɛ wakɛ i b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ yen quoi dugu in kɔnɔ fɛn dɔw de bɛ yen ne tɛ k'o fɔ e ye quoi cɛmɔgɔ ne bɛ ka dugu in jate minɛ sisan n'i y'a faamu Bamako kan an yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Cristiano c'est le Cristiano karamɔgɔ kan mun karamɔgɔ cɛmɔgɔ Anda fila kan memi ka foyi tɛ yen wa ça va cɛ pɛntiri awɔ n yɛrɛ ɲinɛna m'a f'i ye quoi koba kɛ nin minɛ n ɲinɛna m'a f'i ye safɛ n yɛrɛ de ye n sigi ka miiri quoi ka jateminɛ caman kɛ n y'a ye pour que ka n ka yɔrɔ tɔ sankɔrɔta ani ka yɔrɔ tɔ kodiya mɔgɔw ye n ye hakilina min ye n ko k'a daminɛ yan sisan ka na kɔgɔ kunna ka taa fan dɔ in fɛ n ko m'a bɛɛ pɛntiri n'a bɛɛ pɛntiri o tɛ kɔgɔ ɲɛlen ye n bɛ sɔrɔ ka yuguyugu daminɛ k'a seri ka taa fo yan fɛ yen wala safe n t'a dɔn n'i ye n faamu safe m'a faamu dɛ cɛmɔgɔ de bɛ fɛ k'a ta ye a bɛ kun ka na fo yan o la pour que aw kana taa yuguyugu san maa wɛrɛ bolo Bamako bɛɛ parce que cɛmɔgɔ ka yuguyugu ye Dubaï direct de merci i m'en fɔ moi a bɛ na direct de la ici c'est notre plein de cɛmɔgɔ ba a kana n'o kɛ o man di n ye n tɛ fɛ maaw ka n dɔn n tɛ fɛ maaw ka n dɔn nka fɛn dɔw de don n'i ye maaw yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ne bɛ yugugu feere dɔrɔn na yan ko foyi tɛ n kun bɛ n tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ. ayi u m'a dɔn de. o tɛ quoi. wala u t'a dɔn. ni i bɛ fɛ ka koba kɛ yɔrɔ la kana kɔn k'a to maaw k'i dɔn quoi. o de y'a to n kɛn bɛ ka n da nka san de bɛ fɛ maaw ka n dɔn dɔɔni. awɔ kɛ. donc o de y'a to n bɛ fɛ ka baaraw daminɛ. wala. n'o tɛ ne bɛ yaala min kɛ yugugu feerew la a bɛ maaw kɔnɔ ko n bɛ k'a kɛ ten ne ka yugugu feere ne bɛ min sɔrɔ a la tuma dɔ la yaala la a ka ca dɛ hali o don ŋɔya ne taara yaala miniti dama dama dɔrɔn ne ni 5000 jigila ko a ma kɛ hali o don e ma 5000 di ne ma ko ne ka essence ta n'o ye ko ba kɛ kana na to k'o fɔ maaw ye n y'a kɛ Ala kama n'i y'a fɔ maaw ye awɔ n y'a kɛ Ala kama kana n'a fɔ n t'a dɔn n'i y'a faamu donc ko nin bɛ tan désormais a tɛna taa yɔrɔ wɛrɛ yugugu san na n'aw mako bɛ yugugu fɛn fɛn na a bɛna sɔrɔ yan Ala ni ne zigiri cɛmɔgɔ sababuya cɛmɔgɔ e yɛrɛ ka zigiri yɛrɛ yin n ko zigiri e ka fɛ yuguyugu baliw a bɛ taa joli joli de la bon sisan a to i m'o fɔ a ye a to i m'o fɔ a ye a to e patron ne e ka n'o fɔ a ye n b'o fɔ a ye voilà i safunɛ cɛmɔgɔ ka yuguyugu bali a bi commande ka bɔ Dubaï direct de la vol de bɛ na n'a ye n'u ko ale ma ko avion safunɛ yugujugu bali kelen bɔ peut-être a jigalen tɛ tɛmɛ $1,000,000 a jigalen a y'o dɔn quoi i m'a faamu wa sinon cɛmɔgɔ filɛ yɔrɔ min sisan nafolo kasabi n'u b'a fɔ a ma ko million a ca wa ye min f'i ye $1,000,000 o ye ne ka bali la fitininw de voilà ne ka bali la fitininw de i avion passé cɛmɔgɔ n'a tɛ k'i ma baasi ye comme n bɔra so n'a sɔrɔ n bɛ se ka 400 sɔrɔ i bolo ni n bɛ segin ka negema fitinin dɔ san papier n denkɛ Christine i b'a dɔn e de ka wari ɲini waati ma ɲɛ dɔɔni ça fait
warti ɲini cɛmɔgɔ bolo tilegan fɛ i bɛ n dɔn kojugu mun fɔ a ye mun fɔ a ye warimisɛn tɛ sɔrɔ cɛmɔgɔ kun n'i y'a sɔrɔ e kun y'a suda a kun bɛ taa dɔrɔn k'a bɔ bangi la a warimisɛn ɲini vraiment ni heure ni ninnu na kɛmɛ naani tɛ sɔrɔ cɛmɔgɔ kun n'i bɛ wari ɲini to ka kɛ caman ye quoi aw t'aw yɛrɛ dɔn e cɛmɔgɔ e t'i miiri e bɛ k'i yɛrɛ fɔ jɔn de ne kirisini kɔni tɛ o i yɛrɛ fɔ dunna he n lamɛn n ka kuma fɔ ni tulo bɛ n na e yɛrɛ lajɛ n'i kɔnɔ n yɛrɛ tɔra mina mun fɔ mi kɔnɔ b'a den jɔlen lajɛ ko patron e t'i miiri k'a fɔ ko cɛmɔgɔ ma ko patron han e bɛ k'i yɛrɛ fɔ jɔn de cɛmɔgɔ e bɛ k'i yɛrɛ fɔ dunna de ye kɔni e bɛ k'i miiri kɔni ko ne kirisini b'i dɔn kɔni est ce que e bɛ k'i miiri o la a jɔlen lajɛ n'a fula ta cɛnni a kunkolo la k'e bɛ k'i yɛrɛ fɔ ne ko wari miliyɔn ka taa ye mina ni miliyɔn dir'e ma e bɛ jɔ yan bi yan e de kan ka dili fo k'a barikada dɛ ni dili kun tɛ e kun bɛ sigi yan yɔrɔ dɔ bali in lajɛ bani a lajɛ bani sabara min b'e sen na ni miliyɔn kelen b'e bolo e bɛ n dun wa ne bɛ e cɛmɔgɔ dɔn cogoya min na hey n'i b'i ka ko la a k'u ta ka bɔ ne kan i tulo bɛ ne na i jɔ n'i kunkolo b'a den ye